Fanta. Mumé. Et choupi. D'ailleurs ça. D'ailleurs ça. Il a regardé au d'accord. Why? Music. Jiete soy, bekatane noy, kanuke wasokoy, kaburu de yalalae. Faut tirer ça fait n'a que n'a pas attaque fonga salon kono ay boya na fatuma e badiri isa e fune dewa ay bo Alexis retour wa godon no ne ba fa ko ni ngo aw de tay duñu wande de tay duñu Alexis on passe bien pour OK mam ne la te sabali wa na fura sangani wati ere bala ka dugono mo nyejo iyere na Bolomandu aw ma deli ka soro yan fiyo e ba nya fo wi godon ne joji bo ji ya fe ka dam le tire ka fo bloda ala de ni jonga bara joni ke aw la jona ke e go ko ni license la I wole ku be fle ni ni ji bo la de non mais te kan ko tro sa ji be ko te ni ma ko ni ne de so so ta ay no ni ale se va la kun awa ka tida e ji mo ko tro ba awa tida na fa ko ame abe ko etene duti mo ko ya ntenga duye konto fene fo non ne tanga duye ko ire ga lebina ire tar la ko je fara ko na so isa do wat moy ka bargon datke ma da ti fo ko fiu Me chan mai kana muso do gare nte jenoy muso era ti muso yo e ba fo ko kana do ya ali sini ka bargon datke na ji fo amba kuma fo sabali iman kele ga tugo don folo e ko tla se ga bugo ko e ko na ba ari ni ji bo wa ibe ji bo na ni fo ko do na fune edo a Diga di bona ni na ok e no se sai mo ni ji bo ti si bi mo atesi ntenga dude atiga tesi di ga gen sa even di bloody babla na Fatuma Fanta Mumé et choupi d'ailleurs ça il a regardé au d'accord oui choupi Mumé il fait ça il veut du suka boni du suka dablanya fi o man hein il fait que jimbo kan toro ama fuit dingelen kana ikanu koni no ne kadine ya ni bi non cadre c'est-à-dire que ta dombi yor nous comme que neja quoi ça va kana neja bati kina wuyo kana neja ta jisuru fo ka salon na bibe muna yi perensa ni ma ke jamanya na tifo mu iri bado toro ba ko no bi ke doni ndi dugo ya fo cho wala kuma la mun de kele ya fama sa sufi Boyi bayi yala diga kuma ka chako ye mo toro duin ngono wallahi ye mo toro ali ka fo bebe boliba don boliba ke to ko te boliba tetwa ni bisa dinga ko no nyana bo jawabi kunne e ko do ko ni nga jugu sagun ninti ati sugola ka fio ka ni wana so no bolo na de la ma poro ni ngene no bini plaki la doni boliba ngomi furu so yi tade so nye ye dutiki muso de donc mais c'est que ji bon chokum kadi duin ngono mi fie problème a dai na bere kabla fwa ko ko e jaw di bi ben
Ah, Allah ka di misa ka nan bay. Eh ni ko mi jaw kesa. Okay. Ne ko shupi mi se ka duma. Ay ko fe. Ala esa. Ibo doge. Mi faru do ni mi ngana di ka. Ko fe sa boy ba. Ko fe bien so ya. Ay won. Ndem borom mi sir lawte. Awo. Ay wa. Donc kamo la ha. Hey. Manoko apeka fusa o jango soti bolo e mana kleni miso tutki fana poke gende yibolo ambe debu yela kalo sara o fana de berebo jininga nyiminda bora na songo kelengo go bebo tanda kurko men pala Why? Ay mabana abete ya mna kan murde ni mu kwetan dole dan ga ka bindo mu su alo atulu do ka bindo ni me manya joya ni mu kwetan dole ifla ga bara ni ko ko ni mu ay ni ka ba ko o ba ni la bi ko de ho ne ka bindo sabe ni trala ere ne ka pinta abenya sala ke e te o ni mo ko mi e bo de ngala ne le ni fe man do jakon do ifi fla fanu kara ko nundu ni fi ni ka bi ta la bisim le ne tere ma ifla ga bara ni yo mo ni ban o to ba ne o ya sala ne ka bindo sabe ni trala a jubi daw Io binganyo ne ka filme nya sala ere ne ka pinta akaya kata Manoko apeka fusa o jango soti bolo e mana kleni miso tutki fana poke gende yibolo ambe debu yela kalo sara o fana de berebo wai Oke, mo yeso. Oke. ina sa ni ka fungi so Oke, mo yeso. jiro de Isi fo la mena chini mo. Oke, mo yeso. Oke, mo yeso. Nyeso yana go ni ye foto man bere ka ya foto man ga katami ete foto man woro do ni ko mi dum su jugeli abi sen nan ko sa mo ni nga ko mo ni bora misiri na kana ko foto man du iba foka bora wa ta ta woro ha wallahi ni foto mo bi bebe mi ni foto mo bi bebe mi ni bora kala die dugo du ika furu ba dafo wa be mi da foto man ga garani Oke, bolo de bisu kan sa mo yese so. Denni do mo yese so. mu ne se so foto man ni ko ni Bato no be singola. foto man no ko ni foto man ko na ta fra ni Ne ko mo de aso. iba do video akemi na fo nye de mu ko kamere ni moto ka pa boli fu iba ma mi fiesa be kana jole woro moto mi sila ni na ma de be ne ko era ku tu ta fi u era nyama he ni ku se o machine sila Mo ko shite kero mi be e de ba ne kana. amaka machine na Mo to tigere du. moto tiki tarana ye de ma ba do du woro na Manoko apeka fusa o jango soti bolo e mana kleni miso tutki fana poke gende yibolo Vuelta. Y vos saltela. Demo demo go donc ni bota yango Badri Ay, bati bote. Ko beto ni? Ay, oto ba. Ni bota senala la. Ay, oto, dimo donc ni bote yango. Ay mbek mu nyega na kwa. Nyege. Porte be ga nyega na, ni bote yan ya. Wa. Mimi fieke. D'accord. Ay, ni ngoni. Ni kon ni ko bane pe ni. Ay. Ijo sen la mesa. Ay sa je be ba do ko be. Ko bene. Kanoke. Isa, kanoke. Ijo. Ma comme ça. Imna le butu brita. Ay, ni ni ma ko do ni bi le bude. Comme ça. Non, je mo ni ma ko do ni bi le. Limne. Tanine. Wa from. 10 000 francs. Tais-toi. Je mo go. Gordo kon fu bi dere. Ay ni kan ko dugu.
Mimi fi a to nin ka dalen ɲɔgɔn cɛ wallahi ni mama bɔ nin kalama mi ko kɛ min tɛ nin si ye ayi ko daminɛ de awɔ ayi e kɔni ne ma ko tiɲɛ n tɛ bisi ka poyi ayi a tɛ tiɲɛ fiyewu ayi n tɛ bisi ka poyi a kɛ ginu ani ɲɔgɔn cɛ koyi ça c'est mama dɛ ayi wa an b'a kɛ ten ha wa bien mɔgɔ e ka ne n'ala sɔnna ne de baara dan ka ma sigi min e bɛ to an tora so kɔnɔ ko a to sini bɔ se n'i ye waa fila fɔlɔ tais-toi bien mɔgɔ e kɔni n'i ye ko cɛ kɔni n bɛ baara da i kama sigi ni min ye Anapura kumango, anaji kumango, ananyamango mango, nuase na nyega ngumango. Buan sɔgɔma. Kana fɔ ni kile Batoma e bɔra min Ne bɔra exercice kɛyɔrɔ de la examen surunyalen don. Batoma an t'a si kɛ kalanko in na koyi cɛ saba de bɔr'i nɔfɛ i y'i ban min na wa cɛ min bɔlen filɛ i nɔfɛ nin sen fura foyi t'a la i bɛ taa nin furu la kɔsɔ fo ka gɔngɔn duuru t'i kɔ. Ba ne ayi ba o kɔni tɛ ne koyi ba ko mun ayi ba ne bɛ n ka kalan de kɛ fo ne ka kɛ fɛn ko furu wa. I ni ne cɛ ba ayi awɔ o ma e de ye ne wolo wa e ba bɛ yan o ma kalan ne ma kalan anw sara. E ma fɔ ko ne ba o ne tɛ kelen o ne bɛ n ka kalan kɛ de fo ne ka kɛ fɛn Fatumata bɛ kalan na ɲinɛ an san joli o min ka kɔrɔ ne yɛrɛ halisa wɔrɔ ma bɔ nɔfɛ kuma tɛ taakula ma e ma fɔ ko ne ka taa cɛla la cogo di o ma e tɛ fɛ ne ka kɛ fɛn ne kɔni tɛ furu dɛ. Fatumata ye e Batoma ye tile kun bɛ so sigilen n'a koyi i kula kan ka wuli ka bɔ n kɔrɔ i bɛ taa nin furu in na. Fo n'a sɔrɔ e yɛrɛ b'o furu kɛ. E bɛ ti jɔn ma di ne bɛ nin furu in kɛ wa e fu ne bɔ ka na nɔ i bɔ musojuguden tigɛ foyi ye musojuguden kɔ han i bɛ i fa kuturu de da na tan tɔ patara den i bɛ bɔ bɛ sɔrɔ e ni ne dɔ faga nɔ nin so in kɔnɔ tɛ yan dɔ faga a kɔni bɛ to ne ta la an ka sigi an ka kɔlɛ. Duguba ma nɔgɔn a bɛɛ ka fusa o janmuso t'i bolo e mana kelen ni min sɔrɔ o dutigi fana b'o kɛ gɛrɛntɛ y'i bolo an bɛɛ bɛ débrouiller la kalo sara o fana de bɛ. So an b'a tila ɲɔgɔn cɛ o ne yɛrɛ bɛ so in feere sa bɛɛ ka taa ventiri la bɛɛ b'i yɛrɛ. Hey. Barbandatigɛ mama ne ne yɛrɛ don a cogo dɔn. Lajɛ ka ɲɛ mɔgɔ min ye barikondatigɛ i b'o yelen dɔn kɔni i ye mɔgɔw tɔɔrɔ du kɔnɔna la yan kojugu depuis dugu bɛ cɛ de bɛ wuli manamanakan fɔ la mɔgɔw da la hali mɔgɔw tɛ se k'u tulo kɔrɔ kuma ɲuman de ka ɲɛ i bɔ an da la sa i y'an tɔɔrɔ. Ayi basi y'a kɔrɔ jigin sa kuma tɛnɛ ni muso yɛrɛ tɛ bilen i cɛ wele i cɛ labɔ a ka na. lamɛn taa kɔrɔ taa ɲɛ n'a an k'o bɛɛ to yen sa i ka tasuma minɛ yɔrɔ ma ɲi ni sisi kɛra an ka pɛntiri la n ka so ni sisi kɛra la dɔw yɛrɛ bɛna fara so sara kan filɛ n ye yan bɛɛ pɛntiri n ye yɔrɔ bɛɛ pɛntiri a wari bɛna fara so wari kan i y'a faamu. Music. Jie tesoe, bekatane noe, kanuke wasokoe, kaburu de yalalae.